An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsituma bɛ bi ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 12 desanburu kalo don bi y'o tile 20 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri cɛmancɛ ye dɔw ko lasiri filanan bi y'o tile 25 ye jate la san kalo 5nan don hijira san 1444 san dogo de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ ka sira tigɛ maaw ɲɛ Bamako ani Kita cɛ o sira la o kɛra juma don ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Sura Sikaso marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko ɲɛna o sira ka marifatigiw u taara ka t'u da mobili dɔw ɲɛ u ye sira tigɛ an ka lakanaba dɔ tun bɛ kari dɔ kɔnɔna na o kɛra so ye ne ka waladigiw kɛba n'u ka maa kelen bɔ nani na tɔw y'u yɛrɛ ɲini o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Shokal Kukala Mayiga ale tun bɛ segukaw fɛ yen ka taa ye ka dɔ ka fɔ sokurusiba dɔ kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi an ka jamana kɔnɔ na Ɲamango o bɛ se ka don bala cogo min na o kɛra faraɲɔgɔnba dɔ sɔrɔ ye an ka minisiri bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye mara minisiri ye ale ka taa ɲɛ da o ko ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan lasɔn bolo kɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔda k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo ale komini kɔnɔ na Lotankaw fɛ yen wulikɛjɔ min kɛra n'a dɔgɔ furancɛ kelen kan ka bɛn sini ma wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra so olu ka dozo ɲɛma Seni Jara k'ale bɔnna nin na o min kɛra marifatigi dɔw fɛ marifatigi minnu bɛ yen n'u ma lakodɔn o min kɛra fan bɛ yɔrɔ min ko sisan wulikɛjɔw kɔni bɛ sen na lakanaba olu taara yen o sɛbɛn olu ni maa dɔw segira o kɔfɛ min ye dozolakaw ye olu ye tabali gosi ni ka lajɛrɛ dɔ kɛ mamadaga la o kɔni kɛra so ye dozo dunan caman de k'olu bila olu ka taa Lotankaw fɛ yen olu kɔni kun taara dugu kɔni ka taa da yɛrɛ minɛ wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'o ko to sen na kunungo yɛrɛ dozo dunan dɔw olu nana ka na Seni ka denba yɛrɛ ka n'a bɛɛ bɔ dugu kɔnɔna na kabini o kɛra maaw kɔni ma lafiya maa caman ka fɔ la sigida kɔnɔna ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɛlɛ taara ka ɲɛ Seni min ma n'o ka denba bɛɛ bɔra dugu kɔnɔna na dozo dunanw nanen yalima nin tɛ dugu daminɛnen wa bɛɛ lajɛlen kɔni kamana kɔnɔ o kɛra min kɛ dugulamaw kɔni carila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la an b'a lɔn k'a fɔ dozow kɛla ka maaw jigi sigi k'a yɛrɛ k'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ Seni ka denba bɔli ani ka dɔ ka maaw bɛ k'a fama cogo min na k'o tɛ o sen fɛ u ye wulikɛjɔ ka dugu kɔnɔna na siganama dɔw maaw ka dasumusumu na bolosinen kun don maa dɔw ma u ye olu minɛ an b'a lɔn k'a fɔ ka taa n'olu ye k'olu bila fanga ka bolo kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ko in kɔni k'a bɛ se fo ka s'a dan na baara min kɛlen filɛ k'i ka dɔn ko nin de bɛ ka kɛ nin waati laban na wa ni Ala sɔnna ma k'u bɛ fusiri nin waleya ninnu dan na an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka di jamana in na yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye siratigɛbaw k'o sɛbɛn k'i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ tugu maaw nɔfɛ ka ban baara ma ni ka taa sira da maaw ye o kɔni de sanga wulilen bɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na san kɔni san bɛ yɛlɛma o ye laadala ko ye u bɛ nin kɛ yɔrɔ caman na min ye juma don u y'a kɛ ka ɲɛsin Kita sira ma fɔ k'u kɔni maaw kɔni ka se k'u bololafɛnw k'olu ndaraki a kɛra kɛcogo jumɛn de la sira dɔ b'an bolo nin waati in na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Fɛn kɛla ka dugu jɛ juma na de ataki kɔni kɛla ka bɔ Kasaro ka na Sorobugu la mɔbili min bɛ ka bɔ Bamakɔ ka na Kɛrɛba de kare de don a ka tarasi o ye kisɛ de ci a la ale fana ye i jɔ minnu sen tɛ ka se k'olu dilan olu t'a la o de kana mɔgɔw kɔni fiyɛ o la ka mɔgɔw bololafɛnw minɛ dɔ jɔgila ko in na kosɛbɛ an nana jigin Kasaro dɔgɔtɔrɔso la Kasaro bɛ Kita de fɛ yɔrɔ Kita bɛ Kaye fɛ distance yɛrɛ min bɛ yen nɔ même pas 1 kilomètre tournée dɔ de bɛ yen fɛn kɛla tournée de kɔnɔ 22h à 23h comme ça attaque kɛla o kɔnɔna na de nin ka caya an ka tiranga da bɛ surtout bawlu yɛrɛ kɔnɔ hali tile fɛ attaque kɛ an b'a kɛ cogo di an yɛrɛ jigi kuma kan ko ninnu na se ka ko caman bɔ a la mais ko yɛrɛ tɔ bɛ ka juguya ka taa fɛ ninnu bɛ taa u kisɛ bɔ mɔgɔw kan kuma bɛɛ kɛ mɔgɔw ka fɛnw minɛ na ka taa n'u sen fila foyi tɛ bɔ a la a b'a fɔ k'a fɔ forçati maa ninnu mɛna olu bɛna tile fɛ kɛ na waati kɛ ka munumunu olu bɛ taa mɔgɔw tila na attaque kɛ sufɛla fɛ kuran sisan yɛrɛ mobili caman de bɛ si nɛgɛ la ni ka sɔrɔ ka wuli ka taa yɛrɛ kɛ ba a tɛ kulɛkɛ bawule kun in traverser sufɛ kare yɛrɛ tɛmɛtɔ ɲɛ kile yɛrɛ de kare tɛmɛtɔ n'u ma kisɛ bɔn a kan semaine dɔ in kɔnɔna na u ye jara attaque olu fana ta kɛla wulada fɛ u ma fɛn sɔrɔ fɛn kun u y'a bɛɛ ka telefɔni minɛ o ma 5 tile 6 kan nin fana tilala kan an ma taa ko kɛ taa ɲamini an t'a dɔn ko n yɛrɛ bɛ ka cogo o cogo solution foyi tɛ ka sɔrɔ a la tiɲɛna an bɛ kamana guwanen don sira in kan k'a daminɛ yan nɔ nɛgɛ n'a yɛrɛ ka taa bila fɔ jijan wallahi attaque yɛrɛ bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la kuma a bɛ maa kabakoya kɛrɛnkɛrɛnnenya la bawule yɛrɛ min filɛ an kɔrɔ Bamakɔ yan dɛ nɛgɛla yɔrɔ in n'an kɔrɔ ka jugu n'a bɛɛ
negala na mo ko che klo juli ena fola ko ni bola ken negala ki bita kita angoro mobli de be shi negana ate ko ala ke bo tan dum fe ngo no mese ke ko bola no daga se ka fo bola ambalo na ka foni tu shira do kanye ukrainiana kanye basrala anya fochuko minna bara minia soroni akera ambalo na ka mamunu be ni wala nu ke amedugo ke yarabe ala la ka nga jamana du kalo dibila nambura ye o wala kele ambalo na ka fuyo ka siga so sirala mi ka do ka foyoro be ni wele ni asoro be wele ko nyena ale krefe dugu dola sura ere utara kata sira da moblu nye o ko ni graso ni ka siga mobli do ko lu fara nyonga ubala ku bolla fen ko ni ko ndara ki maula kardo konana angala kana ba dot mbola no e gendarme na kado e ku foni yoro ina ale ko ma frake ale na se wala jugu ke ba no bala ke nge maula mamina ni kuna funu charla ale ko ni ajwa joro la kasega utwe kasu ka bara ina kasoro ka kelingo ni kasarani na kamno kera da mato yera nyini o asuro na fulo munu soro maula bola no luye nga wotiki kwani ale ukelebi walo o kwani shudara ye ambala na kafoni watina o dale menyena ale dokotoro so ere kona na kaba ya saka ne pratika di ama nyana kaufe ambara kanyo dobe no e Mohamed do kone ale bambalo ni watina ne ka e jone ka bomini ne Mohamed kone ka bonyena ni be ko ma ko Mr Flow ne re ko karamo e wa me baraka nyena radio sula ni ango ma ko radio tiria Mohamed kone ay kuna foni soro ko bandi do kuye uda moblu tebetola nyana dugu dola ko fo la kana ba unana ako senfe ka sobe ka mogodo bone ani yere la wala dugu ke bawla ako kera tugudi ase chando shiro tigaso marala dugu do be nango mako darabugo ale yere be gulubu ale ni nyana ni nyogonje uban nana kana wale jugu ka nyesi ka do teme bawma akara kuna jaye wale jugu kera ko ni bonana nina kadaka tendigi dop me mobli kono kara sawe kale koni bone anina wato koni bulla mobli mu ni lawli kun kembe olu ere kon ngama posebe olu ki desanseri tigi we kadaka ale nyena jawkela do me mobli nkonna na boto do sugu yoro la o ye wala jugu intala nyechun lema ala ka ke femi kare tigi do ore nana bo koinga o ya ese ko ru fana do kere nkonna na ala ya ke janam do koni me kare nkonna na o kara sawe ka se ka dansiri wala jugu kela nununga wala la ngame o ya soro u kunye wardo koni soro do koni war tagara me warjugu kela do koni o bonana nina u re temera ni fure ne re ka parake oro dala ni siro ka taga sesere fula no e nyena do tro subai utara ka ta fure blai fure ale ka serendo sorla akuna wafana abulla telefoni o fana be angal lagara tilamo ka yamara kono ni watina fure yere dum fini mim ala gini ale ni prover de bala ame munun kere belue olute nuni banu de sondo bingani gelawdo ni ndokera ateteme kalo flaka ase o kera ni bora nyena ki kunda sigaso ka ko kungulu koro ateteme kalo fla bonyongo ka unana kana mobility de la jo koti yelenda dola kungulu koro ka kare la jo adun dankama e kare fla aner morko fla de la jo ku daw disika ninka uka bulla fembela jene mine ula ninga taka an kuma dala ka fo koni sugia bena seka ke sirainka kaseka wala jugu kela ndo bone anina wa bibi na nyina na mara bela jenembe anga lakana tilamo ko angona ambe wele de da kerengere ne la mali dem bela jene ni sigana ma yera yoro kaseka kuna fori yele juna kaseka kuna fol la se lakana tilamo ma yasa kaseka demedu ma ko bara ko na chukamina ambalo den ka foni tu Mohamed do ko ni tu ale kanya chaganya wondo radio la ka bonya na ka fe afara chukamina ka folidi ni nyane minflani ya soroni ni kera ambe dugo ke ni na nywane yarabiala aya kanu seni ka sesoro anga jamana ubake mamununa yarabiala la kandu kalodi bila la kana ba ku foni na nywane ula ne ni nywane ude chara jamana de untigi besiki ka foko la kana minna mogo bala ko fura soro tola flula wane ni bichaya adobe dola katu do mawnye u yarabisra na kusego ba do ka foko gele ababe nota kelembe suruba te sirala nye falishu dalembe gele inchama ba de ban soro ka so ekene ambe dugo ke ala ka klingmandama namborai ambalo dan ka fo mali ministre nyama Dr Shokal ko ala maiga ale tumbe segu ka ufe o tunde do rede so kurusi kene bado so ka nyonda ka so kulunge nga korode bala akene ka mali ministre nyama ale tuntara jamana kundigi ale jorofa akosi mfe ay ni soja kuma min foi anga Shokal ko ala maiga angalame festival de do Genesi Mali Chifiou ani Mali président ube Chifiou c'est leur fête aujourd'hui ou ka fête de président Yafo Kale be défi de la jeunesse. N'allez réussira, jeunesse de réussira. À la canchola, n'a pas réussi, jeunesse de réussi.
donc jeune ka lajɛ b'a fɛ ka mɔgɔ minnu fo o ye jeune min participera nin na o ye promoteur ye Mali Espoir an'u ka président d'honneur an'u ka président an'u ka militant bɛɛ ye ka tila ka gouverneur fo ale n'a ka préfet ni sous-préfet n'a ka administrateur bɛɛ Segu kɛra an bolo fɛnba ye bi vraiment ni course in n b'a fɛ k'a fɔ jeunesse ye u ye trophée de minnu ma olu de kɛra premier ye mais jeu in kɔnɔ premier t'a la dernier t'a la dɛ jeunesse min participera la sifinw bɛɛ ka maliyɛn fo ka segukaw fo ka makɔrɔba ni denmisɛnninw bɛɛ fo kalimamiw fo u ye duwawu min kɛ n ye u y'o mɛn u y'o ye fana n bɔra min na hadamaden tɛ se k'i bɔ la ala ni duwawu segukaw ye duwawu kɛ maliyɛnw ye duwawu kɛ ne y'o mɛn an filɛ nin ye ala ka si d'an ma san wɛrɛ an ka se ka fêter ɲɔgɔn fɛ tuguni. An balonen k'a fɔ nin tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Chokolo Kowala Mayiga ni tun ale ka ɲɛ a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabiya la fɛn fɛn ɲɛta ye ala k'an ka jamana ni k'a bila sira kan n'an bɔra ye min y'an ka magistrat ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kiiri tigilamaw olu tun ye baarabila dɔ kɛ kɔsa in na sigikafɔw kun kɛra u tun ye baara daminɛ nga k'u ka laɲini kɛlɛ kɛra min nɔfɛ jamana ɲɛmaw sariya in k'u y'a ta kɔni ka taa n'a ye CNT ɲɛkɔrɔ olu ye kala ta ka ban a tɔ bɛ jamanakuntigi ale de k'a pɛrɛtigɛ yɛrɛ jamanakuntigi ka se k'a ko bɛɛ latigɛ yalima ko in bɛ cogo jumɛn de la sariya tigilamaw olu na sigi k'a ko lajɛ wa walima fɔra cogo min na Cour suprême kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kun tɛ dɔ ko ka dɔ fara olu ka waati kundala kan yalima o ko in bɛna kɛ wa yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma min ka dɔn k'a fɔ magistrat olu ka syndicat kɛrɛnkɛrɛnna min ye Musa Dirisa Gindo ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Hakilila jiginna parce que furufuru min b'a ni gouvernement cɛ o ye an ka sariya bolo dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko la loi de modification sur le fonctionnement et l'organisation de la Cour suprême o ye kɔrɔ ye jumɛn ye an ka sariya tigɛyɔrɔba min bɛ yen n'o ye Cour suprême ye sariya dɔ tun bɛna yɛlɛma pour que k'a to yen baarakɛlaw pour que dɔ bɛ se ka fara u si kan ni san 65 kɔfɛ an ko k'o tɛ se ka bɛn o ye wolomali ye an ye an kan ka n'u cɛ ala y'a kɛ a kuma tɛmɛna conseil des ministres la n'o y'an ka ministres ka jɛkuluba dɔ ye olu sɔnna a ma wa tɛmɛnen kɔfɛ a tun kan ka taa conseil de transition na n'a bɛ f'o ma ko CNT o fara la sariya ko ni a kuma bɛ kɛ fo an ka wele o ye syndicat fila wele an nana an sigira an n'u kumana an ye a kunkuru da ɲɛɲɛ bɛɛ d'u ma ka f'u ye ka tɛ se ka bɛn n'a kɛra a bɛ magistrat bɔ ɲɔgɔn na an ni magistrat fɔ ka magistrat de bɛ bɔ a kɔnɔ an y'an to gɛlɛya kɔnɔ an sigilen an y'a ye ko o tɛ fɛ maliyɛnw de tɔgɔ la a bɛ kɛ dugudenw de tɔgɔ la anw fana n'u ye kiiritigɛla wa an ka baara ye ka sariya de appliquer n'olu y'a ta faso tɔgɔ la an ko k'an maɲi an ye fɛn bɛɛ fɔ k'a ɲɛ yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ ko nin maɲi n'a kɛra a b'an bɔ ɲɔgɔn na comme u y'a passé n'a passera président fana o tile 15 de b'a bolo ka bolonɔ bila ka k'a sɔnna ma o kɔda farala an ka sariya tigɛyɔrɔba dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko cour constitutionnelle a bɛ se ka da yira olu fana la k'a lajɛ ni a n'a ka sariya sun bɛ taa n'a bɛ fɔ o ma ko constitution an bɛna sigi k'olu bɛɛ lajɛ hali n'olu bɛɛ b'a da an bɛ se ka sariya saisi dugu kɔfɛ n'o ye tribunal baw ye minnu bɛ dugu wɛrɛw la n'an b'o fɔ o ma ko tribunal de grande instance n'o bɛ Abidjan ni cour africaine des droits de l'homme fana na olu bɛɛ bɛ se ka saisi. An balodan k'a fɔ ni tun ye Musa Dirisa Gindo ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na yarabɛla k'a ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu bɛ yen n'a bɛ wele ko Mali Danbe olu ye fara ɲɔgɔn kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ka dɔn k'a fɔ u ka maa dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Ousmane Makaji k'i ka dɔn ko o bɛnnen bɛ fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ k'a mana kɛ yɔrɔ min na ka se ka bolo bɔ a kan na o fara ɲɔgɔn senfɛ kumatigi tun ye maa min Modibo Keyita dɔ a ye kuma min fɔ o filɛ. Minnu bɛ mara la bi ala ye se di minnu ma an ka jamana bɛɛ minnu bolo bi an dugu tɛ bi an dugu tɛ sini ni an ma minnu sɔrɔ an faya la an b'o sɔrɔ an dɔgɔya la n'an m'u sɔrɔ an dɔgɔya la furu sira bɛ yen an bɛ se ka kɛ buranw ye an bɛ se ka kɛ sanakumaw ye an bɛ se ka kɛ nimɔgɔmaw ye maliyɛn den bɛɛ ye kelen de ye n'a fɔra ko Mali ye kelen ye a kelenya yɔrɔ de filɛ nin ye anw ka bɛnbaw ye ko dilan ɲa min o ɲa y'a jira ko Maliyɛn den kelen o kelen i bɛ kɔrɔ fɛ i bɛ tilebi fɛ i bɛ kuru fɛ i bɛ ba fɛ an bɛɛ ye kelen ye ne ni ne ma kɛ kelen ye ko parce que ko an ye siya kelen ye walima an ye jamu kelen ye an bɛ kɛ kelen ye parce que furu b'an ni ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan walima an bɛ kɛ kelen ye ko anw ye sanakuma ye walima an ye tanama ɲɔgɔnma ye o de la a bɛ fɔ Mali ma ko nation ni an kɛrɛfɛ jamana kɛcogo minnu ye suguya kelen ye o la ni ko gɛlɛyara adamaden hakilimaw bɛɛ bɛ a ɲini k'a fɔ ko an bɛ se ka dilan cogo di o dilanni ɲa dɛ an b'o de ɲini na mɔgɔ fɛ dɔrɔn sinon hakilina jugu t'an na
an tɛna se k'a ɲini k'a fɔ ko an mana jamana nin dapiri tuguni gɛlɛya min b'an kan bi anw bɛ balola ɲami ni mɔgɔ min y'o lajɛ ka tila k'a fɔ ko an bɛna ko da an ka jamana kan o ye e yɛrɛ bɛ i yɛrɛ jate i yɛrɛ b'i yɛrɛ jarate donc i bɛ hakilina de di i bɛ proposition de kɛ cogo di an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ o de hakilina ye an bila bi ka nin conférence organiser mais an y'a ye a la min tuma an ka ko ni kun na mɔgɔ dun nana u y'a minɛ Usman Magaji u nana an balimakɛ Usman Magaji minɛ u taara n'a ye an t'a dɔn a taara kɔrɔn fɛ a taara tilebi fɛ a taara fɛn fɛ mais hakilina ta hakilina jugu kelen si t'a la k'a fɔ ko an b'a bila minɛn min kɔnɔ ko fasoden juguya hakilina don o tɛ an bɛ jɛkulu kelen baarakɛla de di ɲɔgɔn fɛ bon n'a fɔra ko 26 mars kɛra anw ɲinɛ an kɔrɔ nin ye liberté d'expression ni kɛlɛ kɛra a nɔfɛ mɔgɔ joli fatura a nɔfɛ n'a fɔra ko liberté d'expression tɛ sɔrɔ ko k'a fɔ ko n'a fɔra ko i tɛ se k'i hakilina fɔ jamana kɔnɔ o bɛɛ ye kɔlɔlɔ tɔ bonya an b'a ɲini an badenw fɛ an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ an b'a ɲini sigi fɛ bɛɛ kɛ hakilina kɛ u kɛ sabari an balimakɛ bɛ fan min fɛ u k'a bila a kana a faso kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Modibo Keyita kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'u bɛ wele bila ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmɔgɔ ma olu tɛ sababu ye ka u tɛ kɛ sababu ye ni ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma nka u hakilila fɔli kɔni i ka dɔn k'o dama ka kɛ fasoden bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka tile ɲuman d'a ma n'an bɔra ye Haut Conseil Islamique du Mali Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ɲɛma Cheikh Ousmane Madani Aidara ale ye wele bila an ka jamana bilama fasoden bɛɛ lajɛlen k'a tɛgɛ da takuruna kelen an ka fara ɲɔgɔn kan jamana in k'a bila basigi lafiya o minɛ kɔnɔ Cheikh Ousmane Madani Aidara ye kuma min fɔ u filɛ. Silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan misiriw kɔnɔ zawiyaw la ka Ala wele jamana in ye comme jamana in bɛ cogo min na bi bɛɛ b'a kalama a ma nɔgɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ fan caman fɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ bi baloko sira kan gɛlɛya b'a kɔnɔ bi sécurité sira kan gɛlɛya b'a kɔnɔ bi hakili sigi ni basigi sira kan nin gɛlɛya ninnu bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin an ka jamana ma bi kumana fɛn min bi silamɛw bolo ka se ka nin ko gɛlɛn ninnu kunbɛn o ye dugawu ye kumana ɲininen don Mali silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛn na mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen i ka Ala wele i seko la ani yɛrɛ bɛ min dɔn ka don i ni Ala cɛ ka jamana in jira Ala la Ala bɛ se ka jamana in kisi ka jamana in kɔlɔsi ka jamana in sabati kelen kelen dugawu kɔfɛ a ɲininen don juma misiri bɛɛ fɛ zawiya bɛɛ fɛ a k'aw cɛsiri ka Ala wele a ka jumaw la ka Ala wele a ka zawiyaw la ka Ala wele a ka Ala bato yɔrɔw la pour que Ala bɛ se ka jamana in bɔ bolo la cogo min na sabu Ala kira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam silahul mu'min du'a ni kɛlɛminɛn bɛ mumini bolo Ala weleli di mais fɛn min b'i n'a fɔ silamɛ ɲɛmɔgɔw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw baara belebeleba fila de b'olu bolo baara belebele fila min lahara fana Ala b'u ɲininka la o fɔlɔ ye min ye ka Ala wele ni kɔnɔnajɛya ye i ka jamana ye ani ka mara ye ani ka du ye ani yɛrɛ kun ye o ye Ala weleli ye a filanan o ye Ala ka ci laseli ye faama minnu b'a mara a bɛ wajibiya an kan ni min bɛ yen n'a taacogo ni siga b'a la walima a ma faamu a bɛ wajibiya diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u k'u ka faamaw bilasira lahara don diinɛ ɲɛmɔgɔ si tɛ siratu tigɛ ni Ala m'i ɲininka i ye mun fɔ i nɔfɛ mɔgɔw ye i ye mun fɔ fanga ye o la a bɛ wajibiya an kan an ka Ala wele a bɛ wajibiya an kan an ka tiɲɛ fɔ faamaw fana ye lahara an bɛ ɲininka o de la o la an bɛ yɔrɔ min na bi jamana gɛlɛyara mais an ye hakilila min ta leader ka sira kan o de ye an bɛna société civile bɛɛ wele mɔgɔba fɛn o fɛn b'an ka jamana kɔnɔ an bɛna a bɛɛ wele an n'u bɛna sigi an ni an ka karamɔgɔw bɛna sigi an ni politiki ɲɛmɔgɔw bɛna sigi ka se ka hakililaw falen ni jamana gɛlɛyara an t'an sigi ko faamaw dama an fana ye jamanadenw de ye a bɛ wajibiya an kan an faso bɛ jɔ ka ɲɛ cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an faso bɛ bɔ ta cogo di alors o mana kɛ min fana ye ni bɛn kɛra min kan o ci bɛna se fanga ma an bɛ wele min da faamaw fana ye u ka dayɛlɛ u ko mɔgɔw lamɛn u k'a to ni mɔgɔw ka kuma u ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu dɔ ye dɔ dɔn dɔ t'o dɔn ni hakililaw farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ bɛ sira fɛn dɔ ɲɛ a siran bɛ bɔ yen mais mɔgɔ kelen ko a man di alors an b'a fɔ anw ka nin jɛkulu in n'o diinɛ ɲɛmɔgɔw taasira ye kabini kunu faama o faama sigira Mali kɔnɔ yan an b'i kɔfɛ mais an b'i kɔfɛ i ka baara tiɲɛ de kan
ni filila an b'a fɔ nin ye fili ye ni min y'an to an da la i b'a ye ni y'an sɔsɔ fana i b'a ye an ka baara ye nin ye kabini kunu ko kura tɛ an balona k'a fɔ nin tun ye Seru Usman Madana Aidara nin tun y'ale kan ye a fɔra cogo min min da ka d'an ka jamana na ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min mara minisiri ye Colonel Abdoulaye Maïga ale bɔra ni ka taama kɛrɛnkɛrɛnya ka taa yɔrɔ min na o ye Numubugu ye ka taa ɲɛ da kɛnɛ kan fɛɛrɛ kura minnu bɛna tigɛ ɲamanko yɛrɛ ka se ka jɛya sabati sango an ka dugubaw yɛrɛ kɔnɔna la o sen fɛ minisiri selen n'o ye mara minisiri ye Colonel Abdoulaye Maïga ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye sariya sabata pour que u ka se ka baara fɛn fɛn kɛ a ka kɛ o minan kɔnɔna la n'o ye ka an yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya segin an ma n'an ye mun kɛ fɔlɔ o ye baarakɛ papiye mun kun b'an ni ozone cɛ an ye o baara jɔ pour que fɔlɔ minnu kun chargelen bɛ ɲamanko la n'o ye an ka voirie ye ka se ka voirie sigi sen kan o kɔnɔna la fana an ye minan damadɔ san u bɛ taa fo 780 millions ɲɔgɔnna na o camion de jɔlen filɛ nin an y'o san k'o di voirie mɔgɔw ma mais an ka daminɛ dɔrɔn ni Ala sɔnna a ma don nataw la caman fana bɛ fara o minɛnw kan kosɛbɛ a filanan yɛrɛ mun ye sabanan yɛrɛ mun ye o ye ka an ka ministère de l'économie et des finances o ka cɛsiri kɔnɔna la o sera ka cɛ wari dɔ sɔrɔ banque mondiale kɛrɛfɛ n'o bɛ taa 168 milliards de francs CFA baara mun bɛna kɛ ni o wari ye o ye an bɛ yɔrɔ min na nin Numubugu pour que ka se ka a baara laban pour que a ka se ka kɛ ni Ala sɔnna a ma décharge moderne mun b'a to ɲama bɛ se ka trier ka ɲɛ mun b'a to vraiment ɲama degun tɛ se population ma mun fana b'a to ɲama tɛ se ka ton cɛ Bamakɔ ka sɔrɔ a ma na yan o wari in fana b'a to an bɛna mun ɲɔgɔn bɛ Numubugu k'o ɲɔgɔn dɔ kɛ cɛ Muntugu la n'an nalen an yɛrɛ ye mun ye vraiment an wajibiyalen don ka hakɛto ɲini Numubugu population fɛ kosɛbɛ cɛ maliyɛn minnu bɛ yan parce que ɲama degun parce que ɲama bɛna bonya ni ɲama ma traité ka ɲɛ degun m'olu le kan n'a kɛra kasako n'a kɛra sisiko ye fɛn caman b'a la degun m'o kan donc an bɛ hakɛto ɲini u fɛ an b'a fɔ fana ni Ala sɔnna a ma transition kɔnɔna la an se fɛn fɛn an b'o kɛ pour que vraiment an ka se ka bɔ nin kɔnɔna la ni Ala sɔnna a ma don nata la an bɔra ka fɛn fɛn a ka ca Ala fɛ nin bɛ kɛ ko kɔrɔ ye an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Colonel Abdoulaye Maïga ni tun y'ale ka ɲa fura cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye avant projet o min kɛra n'o tɛ dɔ yɛrɛ ka se ka wulikajɔ kɛ sɔni sariya sunba yɛlɛmani na gafe minnu kɛra n'o ye ko ɲɛbila baaraw ye kɛ kɔn o yɛrɛ ɲɛ ko wulikajɔ bɛna kɛ cɛkulu minnu n'u ka baara ɲɛ sema kanko yɛrɛ denu ma bala kulu bɛna wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ an ka kanw jɔyɔrɔ t'a kɔnɔ wa n'o jɔyɔrɔ ma k'a kɔnɔ k'a fɔ maaw u kana sariya in wete cogo yɔrɔ si kelen na fo an ka kan in ka don a kɔnɔ de o kɛra faraɲɔgɔnba ye ni ka ɲɛfɔ a ko ɲɛma Nunjata Keyita ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ yɔrɔ an ka tɔn a sigi kun yɛrɛ a sigira de avant projet min ni jamana sigi kan ni constitution ni o bɔlen o avant projet yɔrɔ min kuma kanko kan jamana kɔnɔdenw ye laɲini min kɛ o laɲini t'o kɔnɔ fefe wala jamana kɔnɔdenw de ko kan ka kan kunna sigiya ko officialiser bon u nana kuma caman fɔ la mais kan kɔni ma officialiser ani kuma dɔ la fɛn dɔ yɛrɛ b'a kɔnɔ min minnu ka officialisation gɛlɛya walima ka bali o de la an ka tɔn ni sigira walasa ko ni sigi a nɔ na jamana kɔnɔdenw ye laɲini min kɛ walasa u bɛ se ka lawaleya cogo min na fɔlɔ la min fɔra jamana kɔnɔdenw fɛ assise la ani min bɔra avant projet na kelen tɛ donc u ka jamana kɔnɔdenw ka laɲini sabati o kɔfɛ sa ni dɔgɔkun yɛrɛ la fana an y'a sɛbɛn ci Mali cercle fɛn fɛn bɛ a préfet ma a mairie ma ka ni laɲini kelen nin fɔ a kɔnɔna na bi san filɛ conférence de presse na walasa k'o baara kelen minɛ k'olu ɲɛfɔ ani baara nataw o baara nataw kumaba bɛɛ de juma nata ni n'o bɛ bɛn le 23 vendredi 23 ni juma jiginna an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bourse de travail la meeting ba b'an bolo ka kɛ baara caman wɛrɛ lamaga caman bolodali b'an fɛ tagalen ɲɛfɛ ni komi ko ni laɲini dɔ de b'anw na n'an ɲɛnabɔra hali anw ka b'an ka baara jigin nka n'a kɔni ma ɲɛnabɔ an kɔni bɛ to a la fo ka taa fɔ don min na ka se référendum ma donc anw kɔni anw sigi kan kelen dɔrɔn de don fila fosi t'a la an ka kanw ka kunnasigiya n'o ma kunnasigiya fɛn o fɛn b'an seko la n'o bɛ bɛn sariya la an bɛ n'o de kɛ walasa ka kɛ o dɔ ye ni version définie komi min bɛ san avant projet de don projet yɛrɛ tɛ min bɛna taa yira jamana kɔnɔdenw na k'a ye n'a fɛta fɔ nin kan o t'o ye ni o version nin bɔra ka sɔrɔ an ka kan kunnasigiyalen t'a kɔnɔ donc an ka mɔgɔ kuma an ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ minnu bɛ kanko nin na a bɛ jamana fan bɛɛ de an n'a bɛɛ bɛna kuma an bɛna s'a bɛɛ ma kelen communes na cercle la village la ka campagne de kɛ walasa bɛɛ ka bɔ ka taa voter ka voter constitution nin na ka sɔrɔ ka kanw t'a la donc an kɔni o de b'an ka fɛn na mais an tɛ fɛ fiyewu an ka se o ma voilà nka ni a ma ɲɛ k'a bɛ k'o la a bɛ kɛ ten an kɔni dalen don min na fefe constitution nin tɛna na tɛmɛ fiyewu ka sɔrɔ an ka kan kunnasigiyalen t'a kɔnɔ cogoya fosi t'o la an b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na Nunjata Keyita fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ko bila bɛnɲɔgɔnya sabati o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye jɛkulu minnu bɛ n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sanubɔ baaraw darakiko olu bɛɛ lajɛlen ma olu n'i ka dɔn k'a fɔ jɛkuluba wɛrɛ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ko kunga o ɲɛmaaba
Jibril Diallo do wulikajɔ in kun ye fɛn jumɛn de ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Bi sɔgɔmada in lajɛ bɛ min kan o ye de ka kana ɲɛfɔ maliyɛnw ye Daragi yɛrɛ ye mun baara sugu ye a baara in bɛ kɛ cogo di baara in a bɛ nafa jumɛn lase sigida ma a bɛ nafa jumɛn lase jamana yɛrɛ ma bon maintenant à côté de ça aussi baara in a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se jamanadenw ma parce que an ye kuma caman mɛn k'a fɔ ko minnu b'a baara kɛ u bɛ produit de kɛ ji la a bɛ kɛ sababu ye ka jikɔnɔfɛnw faga a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma o kuma ninnu caman tɛ tiɲɛ ye ne yɛrɛ vérification k'o la olu tɛ tiɲɛ parce que Daragi bɛ sanu bɔ cogo min na Daragi bɛ sanu bɔgɔ de ta ba kɔnɔna la k'o ka sanu bɔ a la donc u mago tɛ produit chimique la mais maintenant u ka négatif ye min ye u kɔlɔlɔma yɔrɔ ye min ye o ye le fait que n'u caman taara to ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ sababu ye ka ji doron dɔ yɔrɔ la bon ni ji doron dɔ la bagan minnu bɛ balo ji la yen olu balo tɔgɔ bɛ gɛlɛya donc o de y'a kɔlɔlɔma yɔrɔ ye bon ne bolo o tɛ Daragitigiw nɔ ye o ye état de min jɔ a jɔyɔrɔ la parce que bɛɛ man kan tɛ ka wuli dɔrɔn ka machine san ka t'i fili ji la papier t'i bolo foyi foyi bon jamana de ye o yɔrɔ labila ni à cause des collectivités parce que ni mɔgɔ nana u papier dɔ ma k'a la u t'a dɔn k'a fɔ a ti est ce que a bɛna baara in kɛ ka ɲɛ wa bon ne bolo jamana de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la yen yɔrɔ la hali ni baara in jɔra n'a bɛ fɛn donc maintenant ok nin yɔrɔ la Daragi hakɛ dɔ bɛ yen an man kan tɛ ka tɛmɛ o kan n'o kɛra moi je crois que baara in bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase sigida ma quoi donc o tun ye e ka hakilina ye a ko la atelier in yɛrɛ sigikunba ye ka ɲɛfɔ maliyɛnw ye degun minnu bɛ baara in kɔnɔna la minnu b'a kɛ u ye degun minnu sɔrɔ nkalon minnu dar'u la bon u yɛrɛ fana est ce que olu fana ye mun kɛwale jumɛn kɛ min y'a to u ka baara nana kɔlɔlɔ lase sigida ma parce que an nana jateminɛ n bɛ exemple kelen ta n'i ye ba bilennen ba bɛ bilen cɔri a bɛ k'i kɔnɔ ko o tɛ Daragitigi nɔ ye karasɛritigi minnu bɛ t'u sigi bada la ka bɔgɔ bilen ta k'a ko k'o ji bilen fili ka taa ba kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka ba geren o de bɛ kɛ sababu ye ka ba ji nɔgɔ donc ne bolo f'an ka segin an ka lajɛli kɛ an ka enquêtew kɛ ka ɲɛ an kana taa baga mɔgɔ dɔw ma k'a bɛ nin baara in kɛ ka sɔrɔ o nɔ tɛ. An balɔden k'a fɔ nin tun ye Jibril Kaɲe ye a fɔra cogo min na nin ko in ko ka ɲini ji ɲɛmajɔlen na maa caman bɛ i b'a sɔrɔ bi ni nin baara in tun bɛ ka kɛ maa caman bɛ i b'a sɔrɔ olu ka nafa yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la sanko jamana kɔnɔ na a bɛ kɛ yɔrɔ min na ko denmisɛnnin caman bɛ yen olu ka bɔnɔgɔla bɛ sabati k'a sɔrɔ ka baaraw bɛ sɔrɔ nka maa dɔw bɛ wuli ten tilese kunjɛ fɛ k'a bɛ cɛnni se olu ka jugu ma k'a sɔrɔ k'o kuma tɛ tiɲɛ kuma ye u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma fɛɛrɛ ka tigɛ an b'a fɔ ko baara tɛ jamana kɔnɔ walima jamana kɔnɔ na fɛn de ka kɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ cakɛda min fana sɔrɔ dɔw bɛ wuli tilese kunjɛ fɛ o baara yɛrɛ olu ɲɛnɛ kɔnɔ kama ka taa fɔ ko nin ti kɛ an ti jɛni nin bɛ gɛlɛya se an ka sigida ma ko de bɛ kɛ so ye ni ka se ka gɛlɛya caman don an ka kɛtaw la an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen o tile ye o ye cakɛda ye min ka baara ɲɛsin bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli ma an ka forobacaw k'a dɔn maaw kɔni fɛn minnu b'i bolo ka se ka bila dantigɛ o cakɛda in olu y'a yɛrɛ ka f'u ye dɔgɔfɛngɛ kelen min k'o bila sen kan n'o tɛ dɔ yɛrɛ jateminɛ baaraw ani maaw k'a dɔn u ka baara kɛtaw ye mun ye o ko waleya min bɛ sen na Bamakɔ gouverneur n'i y'a sɔrɔ Tɔma Abdulaye Kulubali ale ye kuma min fɔ baara in sen fɛ an ka lamɛn. Baara in ye baara min a ka gɛlɛn wagati dɔw la i b'a sɔrɔ fili bɛ don baara la ka d'a kan kalan ma sabati kosɛbɛ ka se dɔɔni gɛlɛya la collectivitéw kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔw ye kuma a bɛ se ka kɛ collectivité yɛrɛ baarakɛlaw ye nka n'u kalanna a kɛcogo ɲuman na sariya y'a fɔ cogo min caman bɛ yen o bɛ nɔgɔya filanan ye jumɛn ye o ye dabɔn kamaw dɔw bɛ yen dabɔn kamaw o jaabi ye mun ye hakila bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'i y'a dabɔ a kama ka jɛmɛjɛ nafolo tiɲɛ i fana i bɛ taa kiri i ka kan ni mun ye i bɛ bila o minɛn kɔnɔ jamana ye cakɛda caman sigi ka ɲɛsin yuruku cogoyaw ma ani nafolo a dunko jugu la a musaka ko jugu la nka o bɛ na taa gɛlɛyaw bɛ yen nka ni kalan kɛra a ka ca ala fɛ mun ye dɔnnibaliya yɔrɔ ninnu ye olu bɛ ban maintenant mun ye tugu ye ɲanginiw bɛ yen an sigi kun ye o de ye olu ɲɛmɔgɔw k'u kalan kosɛbɛ k'u baarakɛlaw k'u kalan kosɛbɛ hakilina min kɔni don n'a taara OCLEI fɛ ani centre de formation des collectivités an b'a a fɔ kosɛbɛ. An balɔnna k'a fɔ nin tun ye Tɔma Abdulaye Kulubali nin tun ye ale Kaɲe Bamakɔ mara ɲɛmaa a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ a dabɔkun ye kɛlɛ min ye ka yuruguyurugu ni k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na ala k'o sabati n'an bɔra ye festival dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o waliyara kolonkisɛ o ye mun de ye Mande marabolo kɔnɔna na o min kɛra min kɛra ka fɔ a ko labɛnba dɔ n'i y'a sɔrɔ Manju Yatara ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An b'a dɔn Mande yan musow cɛsirilen don musow bɛ baara minnu kɛ a ka bon kojugu mais a dɔnnen tɛ mɔgɔ caman fɛ donc an tun b'a fɛ k'u dɛmɛ ka former u bɛ fɛn minnu dilan fana ka sugu dɔ sigi
u bɛ se ka na a yira jamana mɔgɔw bɛ na y'a faamuya donc musow de bilalen don ɲɛfɛ ɲina an ka festival la dɔnko ni seko b'a la mais an b'a fɛ musow u bɛ baara fɛn fɛn kɛ k'a don ba la k'u dɛmɛ u ka se ka s'u yɛrɛ kɔrɔ u ka se k'u ka denbayaw balo u ka se ka jamana fana dɛmɛ ɲɛtagali la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yatara Manju ni tun y'ale kan ye minisiri b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali seko ni a dɔnko n'a danbe n'a tabiyaw olu layakubali ma ni y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ an dogolo gindo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. Bɛ foli lase Kalasa dugutigi ma Sibi dugutigiw ani Mande maakɔrɔw a cɛ ni muso parce que n'i y'a ye festival bɛ sigi yan san o san kabini san 16 a population de sɔnna nin festival sugu a kan ka caya k'a sababu kɛ a nafa tɛ fɔ ka ban d'abord ni festival sugu de b'a to an ka seko ni dɔnko an ka kɔrɔlenw minnu bɛ ɲini ka tunu olu bɛ labɔ ka na bila kɛnɛ kan bɛɛ ka a ka tɔmɔta sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa mɔgɔ caman b'a kanu donc o deko ni seko ni dɔnko kɔrɔ ninnu olu tɛ sa o y'a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan nin festival sugu ninnu senfɛ jama bɛ lajɛrɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ yɔrɔ caman na ka na yɔrɔ janw la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamaden mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ayiwa hakili falen bɛ kɛ o y'a nafa dɔ ye a nafa dɔ wɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinanta a sigira hakilinan dɔ de kan k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ka yɛlɛma ko diɲɛ kow yɛrɛ bɛ ka yɛlɛma kosɛbɛ donc n'an m'an janto ayiwa sigidaw u bɛna tiɲɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mali minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tun b'a kɛnɛ kan Kalasakaw fɛ yen n'o minisiri tɛ dɔ wɛrɛ seko ni dɔnko ni danbe ni tabiyaw olu la kimɛni ma an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala k'a kɛ sababu ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na sira sɛbɛn mun b'e bolo. Lamɛnbaaw folen kɔfɛ karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Faransi minisiri min sigilen bɛ Faransi jamana ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli ko kunna ale y'a yira kari don k'u bɛna visa dilan ka di Algérie tungarankew ma minnu bɛ Faransi n'an bɔra yen an bɛ taga Madagascar sanu kilo 73 min minɛla Afrique Sud ni maa 9 ɲangilen bɛ o ko la a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 3 ko olu Madagascar jamana kɔnɔdenw ye ni maa 3 la san 10 kaso dira ninnu kelen-kelenna bɛɛ ma ani euro million 11 amadi ka o di u ma n'an bɔra yen an bɛ taga Chad ma ɲɛmɔgɔw b'a fɛ ka dɔ fara u ka kuran fanga kan o hukumu kɔnɔna na Nations Unies ale y'a yira k'a bɛna u dɛmɛ ni hakilina na n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso sibiri dɔw bingani wale 2 kɛra Burkina Faso woroduguyanfan ani a kɔrɔnyanfan fɛ o kɔnɔna na mɔgɔ 8 olu bɔnɛla o ni na ni maa 8 na yirala k'a fɔ ko fintigilaka 2 b'a la karamɔgɔ Ase ye min sɔrɔ ni tiɲɛ ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi lafiya ye an ka jamana ka se jamana wɛrɛw ma ala k'o sabati n'an bɔra yen jɔnfɛn a bɛ lele don dɔ dafɛ n'i ma don dɔ sɔgɔmada to ye don dɔ wulada tɛ k'i ɲɛna Modibo Jara ale tun ye maa ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a sigilen tun bɛ Yirimajɔ Modibo yɛrɛ a ye jɔyɔrɔ caman kɛ jamana in kɔnɔ na a ye gendarmeya kɛ o kɔfɛ a taalen kɔfɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la gendarme kɔrɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ale de tun y'o ɲɛmaa ye k'u tun bɛ lajɛrɛ la dɔgɔfuranya tɛmɛnen na o lajɛrɛ senfɛ k'u to lajɛrɛ la a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ a kɔni kirikɛrɛla ye u y'a ta ni ka taa n'a ye lapitani Luxembourg la a tun dalen bɛ yen an b'a lɔn k'a fɔ Modibo masaramani kɛ wele nana s'a ma o farigan de senfɛ janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra karido a yɛrɛ ka denbaya la Yirimajɔ Musabugu sira fara kɛrɛfɛ sira min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ fara dɔrɔn ni ka don min ye Yɔrɔjanbugu o sira fanfɛla la k'a dɔn k'a fɔ a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ka si to sanji 70 na denkɛ ka marasi yɛrɛ tun kan ka kɛ karido bɛɛ lajɛlen taara kɛnɛ kan ni ka Modibo k'a ka ɲumanya fɔ Modibo tun ye baara min kɛ ka se k'o fɔ an ka jamana kɔnɔ na a ye cɛsiri min ka faso ye o ma dogo an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara nɔgɔya ka kɔto nɔgɔya wɛrɛ ye a y'an kɔn kiti min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ n'an bɔra yen maa caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye alimaminakaw k'olu dɔw sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ ni kana bɔ an ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ se k'aw bɛɛ tɔgɔ fɔ nka an b'aw bɛɛ fo sanga ni waati bɛɛ maa caman bɛ minnu b'a yira k'a fɔ an ka nɛgɛjuruw k'olu tɛ sɔrɔli cogo k'a la dɔw bɛ wuli fo yɔrɔ ni yɔrɔ kana nɛgɛjuru siraw minɛ ka fɛn min fɔ nɛgɛjuru sira 2 in bɛɛ ye kelen Orange ni Maltel n'o ye ne yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira ye 76 29 85 15 walima 66 29 85 15 Nazaraka na 76 29 85 15 walima 66 29 85 15 ni ye ni fɛn wele i bɛ ne Ablaye Kulubali yɛrɛ de sɔrɔ k'aw bɛɛ fo an y'aw ka appelu sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fo ni ka waleɲuman dɔn ni ko dɔ y'i sɔrɔ
i b'a dɔn o de la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka karisa ye maaw tɛ ɲɔgɔn dɔn ni gɛlɛya ma na an ye bɛɛ ka weleliw sɔrɔ ka jama bɔ ni kana lajɛ an bɛ foli kɛ hali y'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔna na i bɛ dɔ wele o t'i ka nɛgɛjuru ta dɔ bɛ yen n'ale y'i ka gɛlɛya mɛn dama a bɛ wuli ka o yɔrɔnin bɛɛ la ka segin wele a yɛrɛ ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kanu to an cɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ma anw yɛrɛ bɔra la o ye ala tanu de ye hali y'a sɔrɔ bolimafɛn kɔni ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nɔɔni na nka ala barikala anw yɛrɛ bɔra la o ye wasa cɛ bɔ bolimafɛn ɲɔgɔnɛ bɛ sɔrɔ nka anw yɛrɛ ɲɔgɔnɛ tɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale ye nin kɛ ala k'an kisi a ɲɔgɔnɛ wɛrɛ ma